Amerique jamana sariya so ɲɛmɔgɔba Merrick Garland ye Robert Hur n'o tun ye jamana ka kiritigɛla kɔrɔ ye sigi o jɔyɔrɔ nin na. O laseli nin kun ye ka sigasigali bɛɛ ban baw Merrick Garland tun ye jalakilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan ka ban walasa ka Donald Trump ni sɛbɛn gundo minnu ta jamanatigi kɔrɔ fɛ olu sɛgɛsɛgɛliw o hakɛw ka ca kosɛbɛ. Early this week, people know I take classified documents and classified materials seriously. Gɛlɛya min bɛ Joe Biden kan n'o b'a fɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ko kurala san 2024 san na o ye tiɲɛna k'a ka ko ni ɲɛma ka ko bɛn ɲɔgɔn na bɔ n'o ye cɛbɔ ye ka ban. White House b'a jira. But it's in ongoing review, right? You're asking me about something in the future. Ko Demokratu ka jamanatigi min bɛ yen sisan o b'a fɛ ka jɛ ka fɔ kɛ kosɛbɛ ni tilennenya ye. A tɛ i n'a fɔ ɲɛfɛla min bɛ sigi la ko a y'a ka sɛbɛnmayɔrɔ dɔ dogo ni laɲini ye. An b'a ɲini k'o kɛ sariya taabolo fɛ. A ka kumalasela Karine Jean-Pierre y'o fɔ ka segin a kan kunnafoni di ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛn dɔ senfɛ jumadon. Kumalasela y'a jira ko Joe Biden bɛ baara kɛ ni jɛlenya ye belebeleba ye nka a ye sen don a la siɲɛ caman tilennenya yɛrɛma hɔrɔnya tɔgɔ la. Washington y'a jira jumadon ko gundo sɛbɛn fitinin minnu ɲɛsilen bɛ Joe Biden ka baara ma n'o tun ye jamanatigi dankan kɔrɔ ye san 2009 ka na san 2017 la olu sɔrɔla arabadon wula fɛ a ka sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna Wilmington, Delaware faba kɔrɔn fɛ minnu maralen bɛ garazi kɔnɔ ani so dɔ kɔnɔ min b'o kɛrɛfɛ.